Nata dugono. Ndenge kangana. Ika minɛ ka ɲɛ. Nte manga fɛ yan dɛ. Tan I denkɛ jumɛn? Sitan. Mɔgɔ tɛ se k'e bila a ka ci la f'i k'o tigi sɔgɔ bɛ k'a dɔn o ye min ye. N t'a dɔn. N'a kɔni nana n tɛ kuma caman fɛ, i y'a mɛn wa? N kana sɔrɔ n ka baara kɛra mankan foyi de nege tɛ n na parce que e dennin lɔgɔbɔlen de don. Tan na shagi. N b'a bila i ɲɛkɔrɔ de, e de la ka taa ne ka shagi kɛnɛma. Tan ka se ni ɲuman ye. Tono bɛ to ka mun ka kuma fɔ k'a denkɛ ye. Koro de tɛ ka na. Tono dun bɛ nin ka kuma fɔ cogo min na. Ni kulo jalen, ni malo ka dɔgɔn, ni bango foyi tɛ yen. Mais a bɛna ne sɔrɔ yan nɔ. E kulo jalen don, ne kulo jalen don. A na to dɔ ta la. So in kɔni an b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ. Ne yɛrɛ kun na baara jumɛn yɛrɛ kɛ yɛrɛ. Sigi. Ka ventilo k'a la dɛ. Tiɲɛ an tulo tɔɔrɔ sa. N bɛ taa ji ta ka na. Cɛ tɛ k'i sutura ka ji di ne ma. Mɔgɔ kalite de ye tan. Ne ko fɔ ne ma wele. U bɔra. Bɔra ka taa. E t'o yɔrɔ dɔn ne. Tan ni kɔni ko k'a bɛ taa ka si la ka na ko n'i nana k'i sigi. E tɔgɔ? N tɔgɔ ko Sitan. Sitan. E bon? Kuma e m'o dɔn ne ka tafe siri cogo fɛ. An ye Segukaw de, an bɛ bɔ Segu de. Sitan yɛrɛ e kana ta wa? Gɛrɛ tan. Ne ka gɛrɛ tan tɔ o mun kuma ye? Cɛ wula sa e ka gɛrɛ, n bɛna ci dɔ de f'i ɲɛna, e ka gɛrɛ tan bana. Ni ci min na fɔ kɛ, ni ci min na fɔ. Non, i yɛrɛ fana e ne dɔrɔn de bɛ yan nɔ. Cɛ yɛrɛ kɛcogo la. I tɔ nin ye e nabali ye, est-ce que i kunkolo bɛ yen? A bɛ kɛ baarakɛla min na o tɛ ne ye dɛ. I tulo bɛ na. Fɛn min n'i ma mara kɛ, ni patron n'i mara kɛ, fɛn min de b'i mara yan nɔ. I ka kuma fɔra ne ɲɛna o. A fɔra mɛ ha. Sini mɛ ne nɔ. Mun b'i kɔnɔ kana n'a kɛ dɔrɔn. Mun b'i kɔnɔ n'i y'a kɛ ni. Tanji. Nse. Mɛ. Ma foyi tɛ yan, foyi tɛ min na. Tan fɛn bɛ ne. E ni Ala na kɛ cɛ ma fɔ ko ni i denkɛ nana ko ka sigiyɔrɔ d'a ma ka ji ni fɛn ninnu d'a ma. Ne y'o fɔ. Aha. A nana sigi, n ye sigiyɔrɔ d'a ma ka ji fana ta ka d'a ma. A b'a fɔ ko a bɛ maga. Tan k'a bɛ maga ne la. Sitan. I ti nkalontigɛ dabila. Tan walen tɛ ka nkalon tigɛ. Ni kale Ala b'i faga koyi. Tan a yɛrɛ ye. Ne ka kuma tugu bɛ k'a fɔ ko n k'a kɛ tan. Est-ce que kunkolo ka kɛnɛ Sitan? N dɔgɔ nabali i b'a fɔ k'i bɛ taa nkalon ta ka da o la. Nin ka k'a dɛn i y'a mɛn? I y'a mɛn? Awɔ Tan. Tɛmɛ ka bɔ n ka so kɔnɔ. Mama. E fɛnɛ e bolo ne t'e jogo dɔn. Mama foyi tɛ sa ma, i bila laban ni foyi tɛ ma. I nabali mun b'i ɲɛsin waliden ma. Mama choix sa ma, i tɛ se ka faamu foyi tɛ ma, foyi kɛ. A b'a ka baara de la a t'i ɲɛ sira la dɛ. A ma n'i kama ye a t'i ɲɛ sira la. Mama yɛrɛ. Wa i ka manamana ko nin ka k'a da ye. Mama yɛrɛ koro gɛlɛya sɔrɔ. Ne ko e tɛ yɛlɛma. Mama tɛ se ka choix sa. San joli b'i kun kɔfɛ ko kelen min halisa o jogo kelen de b'e la. E ye mun mɔgɔ sugu de ye? Mama tɛ se ka faamu sa, mama tɛ se ka faamu. Yɔrɔ ni kan ka da ye n ko ni b'i ka ni manamanakan ninnu fɔ n k'i kana f'i ni ɲɔgɔn cɛ. I filantinin ye i y'a mɛn wa? Wa ne bɛ kuma la b'i bolo b'i kunkolo la i bɛ ne lamɛn. I filantinin ye dɛ. Bi ka k'a dan ye
Nte fɛ ka ni bêtise sugu mɛn kulo la bilen, y'a mɛn wa? Ni mun manamana ko ye? Adamaden ka kɛ e tɛ changer. E denmisɛnnin de bolo, e bolo k'e ye denmisɛnnin ye wa? I bolo da i kun na. Vieux mɔgɔ, c'est bon wa? Bizarre ninnu na dɔrɔn. Et puis n y'a fɔ nin ye. Ci la ye. Jɔlɔkɔ la yan. Mais regarde. Tɛmɛ kɛ kurusi sama ka yɛlɛ. Puis ka jɔlɔkɔ in kun i kan na. O de b'a fa. Ne m'a f'i ye n'i bɛ kuma ne fɛ k'i kuma cogo dɔn. N'a kan ka bi yan. Moi, c'est trop. Pour moi, il est mort. Ne ma kan bi yan. Ça va pas non? Ma man'o na ka fɔ la. Awɔ, i den la. Qui a des enfants comme ça? Ni m'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye kɛ. Qui yɛrɛ kɛ den ɲɛnama ye? Tɛmɛ i ka taa ka bɔ yan. Non, ne tɛ nin. Ala i b'a ye. Papa, fɛnɛ k'a lajɛ sa. E bolo tɛ denmisɛnnin bilen k'i bɛ giri ka d'a kan k'i b'a bugɔ. Ne hakili la ne ye nin bila ka taa lajɛ walasa a ka changer de. A lajɛ. Den bɛɛ n'a mara cogo de don koyi. Ni tɛ denmisɛnnin bilen koyi. I yɛrɛ ɲɛ b'a la balikuyara ka ban. Donc n'i ta tɛ taa ni bugɔli i b'a ta ni hakili de. Bon, n kɔni ma dɔ wɛrɛ dɔn. Ne fɛ yan, n t'a nale yan. Nin comportement sugu ninnu bɛ tɛna ninnu tolérer tuguni fɛ yan. N ti jɛn n'a ye. Fini bizarre don ninnu ni kuma kirikara fɔ ninnu kan. Kuma i den fɛ. Kuma i den fɛ. Ne bɛ kuma a fɛ. Kuma i den fɛ. E ka nin lajɛ. San joli bi yan fɛ. Je pense que ni ale waati min kɛ san kan ka sɔrɔ a changer la. Mais jusqu'à présent, o comportement modèle de b'a la depuis. Ne kɔni bɛ ka kuma a fɛ. Ale i nana sɔrɔ sisan ne bɛ ka kuma a fɛ de. Eh ala. Sisan an b'a ta ni hakili de ye. I jigi da ne kan ko nin bɛ kɛ de. I fɛnɛ ka n'o fɔ sa. Mais i tɛ ka jigi da ne kan. A lajɛ, comportement lajɛ, fini lajɛ, kurusi bɛ ka bin ka bɔ a la. E fɛnɛ ka n'o fɔ bani. Fini tɛ mɔgɔya fɛnɛ ye koyi. De toute façon, ne kɔni ma dɔ wɛrɛ dɔn. Fɛn kelen pe dɔrɔn a b'a ta n ka daba d'a ma ou bien a ka taa ka bɔ n ka so. Ayi, o yɔrɔ kɔni na n tɛna na bɛn o kan. Barisabula a tɛ taa yen fɛ bilen. Ayi, o t'a la dɛ. N'a fɔra den ka depuis wagati jumɛn i y'a ta k'a bila ka taa yen fɛ jogo kelen min na. Ne ni n den cɛ a bɛ san joli joli bɔ. O nalen sisan tuguni ko n'o ma yɛlɛ ka ma k'e b'o bila ka taa. N'a bɛ yɛlɛma a bɛ yɛlɛma ne kɔrɔ yan nɔ de a tɛ segin ka taa. Den bɔ i kɔrɔ k'a bila ka taa o de b'a yɛlɛma ou bien e bolo ko de b'a jogo changer. I ma mara min don i den na mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o mara don i den na. E de bɛ mara don i den na fɔlɔ. Yan so yɛrɛ ye o ye a kalayalen don. Yeah. Ah, ça va. What are we doing? What's that? Huh? Kumar. Hey. I'll try to do something, man. Oh. D'accord, mais là, ça. Mais c'est ça. Comment non me bora na juro Sida Tiens, bien fera. Sida Non, mais ma fille, on m'a éclairé. Ma éclairé me borona. Tu veux que moi je me gueule? Ale ma boli kana.
Chien mais ne wele chien joli chien saba. Bita ko bita ne wele chien saba to be bola iba. Yama. Aha. OK. Nako e bora sugola bi. Bom sa terbulo yoro. Ta bitila ga ta sigari sanga. Bitele yama. What saying? Bottle be bottle na ko ka. Luma nere. Ni bora subla diga ku. Boli yata sigari sanga. Tila yama. Depuis la sigara. Depuis ko secrétaire depuis quand est secrétaire? Ko be yansira la. Ki ata fen sanga na bi jokuma chamana. Na fora wurto no te secrétaire ni et papi mi wona dem sen ani mako I fora ko no papi. Non mais ma fille si janga kini fina. Chogorwa de me ne kana comparer de. Oyo wa vidi. Ne fana benga vila yama. Anti kelere ta cigarette sanga na yi dabo kuma. Nte fait problème ki soro. Papi tale. Ne ko munne bi. Ni tanga fena na. Wa sa joni la. Temekata, wa msete kuna. Temekata. Non mais ma fille, mais tiens non. Quel est bien na? Am blue la follow la. Tu as fait mon feu au téléphone. Ne sais pas. Ah, et demain. Ah, fona era ni nunga go wono ya so wa na fendo to la fona era o fendo kasa suno. Eu senti menina. E a rede precisa de pone. Não tem segredo mire. A rede pô. Não tem segredo mire. Não tem segredo mire. Pô. Dibe ala hana danma diga segredo mire. Nem senti. Ah, não me tá balsando aí, eu só. Vai ser. Pô, não ontere, tem segredo mire. Nem senti. Ah, pô, não tá ro nem meu. Vai ser. Eu só fã, se tá que do euro do dia. Pensa que casa aí que dá, já te tinha falado. Pô, não tem segredo mire. O dibe ala casa do nada, não tem pegado não. Se tem casa do nada. Ah, não andaram, pô, não tem segredo. Não tem segredo casa, é mais segredo. Aí não mais segredo mire, pô. E te faz que não tem mais que dá, na hora. Não tem segredo. Não tem segredo. É porque muito demora ali. Pô, não tem segredo. Nem mais tinha foi pensar prende que só. Pô, não tem. É que você vai refazer. Tá? Moi, Você vai refazer. Então, é porque muito demora ali. Tá? E você tem me gastar Minha. moi. E tem nada. Na fara kui. E não choro até me quem dem sen. E bom, e não tem segredo casa só, né? E não tem segredo casa. Billahi me fone na como go bidi go bala le madala. Famo e tai. Nem não te segredo casa foi lá no sonho ngona. Tinha foi. Sabalisa. E tá claro, quando monte. Ama sigati. Mano ma sigati foi. Sigati mi ala je jomi ni ngona ni ibe sigati mi ko galon dalina. Não foi mim. Ah? E não tem segredo casa na fama, tem segredo Sandrine fama. Sandrine. Ah, assim, ó. Donc ni mo tebe ko mo nu ngas ko. Ni ko nu te sigati. Ah? Et puis ni ka hi dala che e na pe ke nu te segredo. Ta law. Yenu mala ba fo ke. Chef kan di lampuri la fasalida. Ala Chef ka di lampuri la fasalida. Ni bolo. E ni e be ni ka do su ni bolo che wa e be papa la. La de la plante. Ya le planta.
den tɛ lafasa fan bɛɛ kuma bɛɛ manamana ko la fara ka to ka den lankolon lafasa n y'a f'i ye fara ka to ka cɛnin lafasa a tɛ dilan nin cogo la kuma ne ma yɛrɛ ni ma cɛnin la dilan i bɛ wuli k'i jɔ den kelen de b'i bolo den kelen de b'i bolo man b'a to a ka tiɲɛ wa ne bɛ ɲininka den joli b'i bolo ni denni kelen e tɛ se ka o nɛgɛnɛgɛ k'o don i sogo ni bolo n t'a nɛgɛ n b'a la dilan nin bɛ den b'a la dilan mais a bɛ dilan tan a kɔni tɛ dilan tan tɔ sabali sa walayi sabali Fati ne bolo a ma la ni ji ɲama jɔlen ye e bɛ ɲɛ bɛ nin na e ni ala cɛ ɲɛ bɛ sigɛti min ɲɛ la kunna ni ala ala kɛ yɛrɛ sangre la fan fɛ e n'o tɛ se ka kasa e ni ala cɛ ni se ka kasa n tɛ wusula bɛrɛ sigi e n'o tɛ se ka kasa la e n'o tɛ se ka kasa la ala kɛ a tɛgɛ minɛ k'a la ala kɛ a tɛgɛ minɛ k'a la a tɛgɛ minɛ k'a la a tɛgɛ sɔrɔ ko ne nun tɛ foyi la Fati sabali ni fɛnɛ m'a lajɛ fɛnɛ ni denni kelen min b'i bolo n'i y'o fiyɛ i b'o k'i yɛrɛ la walayi bilayi n'i y'o fiyɛ i b'o k'i yɛrɛ la ni mɔgɔ e ni mɔgɔ kan ka kɛ teri e ni de kan ka kɛ teri mais i mana n'a sɔrɔ diɲɛ fɛn o fɛn na tellement que a ko ka go i ye i bɛ sɔn sugu bɛɛ da la Fati kana kuma in sama ka se o yɔrɔ la et puis nka o de don et puis n bɛ min f'i ye n bɛ deli k'a f'i ye tuma bɛɛ n b'a f'i ye ka nin kuma in de ka sa n b'a f'i ye mais o de don e bɛ baga nin ma cogo di k'a bɛ sigɛriti min ka n'i pɛrɛn-pɛrɛn n y'a ye ayisa i ma kasa ta di n y'a sandire ye ale kasa ko e da n'i ka n'i pɛrɛn-pɛrɛn ka n'i pɛrɛn-pɛrɛn i t'o la cɛkɔrɔba kana wuli dɛ i kana sɔn dɛ a donc sisan i bɛna moi donc sisan i bɛna bugɔ donc sisan e bɛna ne bugɔ o tɛ ayi a bɛna bugɔ a bɛna bugɔ n bugɔ sa n bugɔ mɔgɔ sɛgɛnna ha babi nu dɔ de filɛ ka ne gɛn wala i ye ne sɛgɛn bi dɛ ni mina ka bɔ ne bolo ba ni mina ka bɔ ka in ta ka tafi ma ka ta he a filɛ ka tafi Nyemi sisan nyemi. I bɛna ni jɔnɛ di tan fɛn papi de kun ye ne ci ko ne ka taa sigarɛti san e ka taa mun tigɛ sa papi ko papi de y'a ci k'a ka taa sigarɛti san sigarɛti ma fila ayi boli bɛ nin kana mɔgɔ faga papi de y'a ci ayi sisan fili la papi tɛ e ma fili cibaga la kɔni ayi dɛ papi kuma kɛ ka kuma cogo jumɛn ne ye ci ya papi e yɛrɛ ma mun la ne min ci dɛ i ma malo ah Fati i ma malo ne bɛ se ka den wolo cogo de la k'o jugu ye ne bɛ se ka den wolo cogo de la k'a jugu ye sisan fili la sa i bɛ sɔn papi wɛrɛ bɛ kari in kɔnɔ tan ne ma fili ko ye ha e ma fɔ ne taara na sa ha nasɔngɔ tɔ de ha papi ko fɔ n'a tɛ ne bɔ ko ne ka taa sigarɛti de san ko ka n'o d'ale ma papi tiɲɛ fɔ bani sa tiɲɛ fɔ ne yɛrɛ b'a dɔn ko nasɔngɔ dir'e ma yan fara maa ci ka taa san e de maa ci ka taa sigarɛti san ne minɛ bɔn ne tɛ ne olu yɛrɛ ye n gɛn k'a kɛ nin boli bɛ nin kɛ o wulu tun bɛ faga yɛrɛ ji dɔ sɔrɔ kan i b'a dɔn min bɛ kɛ nin na nin kelen o kelen nin kelen o kelen i b'a ɲimi ka ji min a kan n'i m'a kɛ n b'i faga bi ni min ɲimi b'i ka kumako to a bɛ na nin kɛrɛfɛ n'i m'a fɛ ni min faga i ka kumako to mama o t'a la ayi mama tɔnɔ ka kɛ ka kelen fara ka tɔnɔ bɔn i ma bɔ a boli ka bɔ mama tami taa i terikɛ dɔ fɛ i fa dusu dara i bɛ na ne ma ye ne tɛ bisiki k'a fini ta a taara min a kɔnɔ jara bi yan bilahi ne mun y'a sɔrɔ ne y'a sɔrɔ ne b'a tigɛ tigɛ ne b'a tigɛ tigɛ i b'a fɔ ko musow bɛ sogo tigɛ tigɛ cogo min ala e ne ka den jugu ye yan n'i kɛ cɛni jugu ye n'a bɛ se ka den wolo cogo ka tila k'o jugu ye cogo min b'a la dɛ o de bɛ ka cɛni in nege kɔnɔ o de bɛ ka papiye nege kɔnɔ cogo min b'a la i t'a fɛ a tɛ nin i mɔlen tɛ nin i mɔlen tɛ nin k'e to nin na bilahi i b'i si bɛɛ kɛ nin na k'i to den lankolon la fasali la e y'o ye i bɛ malo ne mɔlen de i bɛ mɔlen de a tɛ sigarɛti nin wolola don jumɛn k'a bɛ sigarɛti min a b'o la a b'a yɛrɛ ni y'a sɔrɔ n b'a tigɛ fila ye
Nta kɛ ni ma kɛ de don. Ne bɛ fɛ ne ka mun fɔ sisan ni diɲɛ kuma sugu bɛɛ don fɔ ka fɛ o ka ti ka kuma mɛn mɔgɔ fana dan ye se ye n'a fɔra kuma bɛɛ ne bɛ ko dugu bɛɛ la e tɛ bi nana ne faga walayi ne fa kun sɔrɔ bi a kun ko in da a kun bɛ bonya i kun da kama ne kuma da bɛɛ jumɛn na aw bɛ ne faga ne sɔn Senwave application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senwave télécharger procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la e mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔrɔlen to Senwave la Senwave Kawarichi, Lakana, ani Lafia Konnala. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima la kao, an ne balima muso la kao. Home Magobi titi qualité mauna. Ao, 100% coton. Ayevoli Jona, kana bergona business center la. Un sigle no bamako sukuba kono, énergie kerefe. Immeuble mali simpara. An nege juru sino flenye na umago be kuna funi awera ula aywa ayibuli jona kana ngani tisi ngon segere wa saba wala yera dun che ju wala ay baro ha agli wala kono ti baro gorro ma han blede di folo fa tabi ka jadon wala ame ibaro ha nyan shuna te yama nyan shuna te ante kuro be na la sono. Ok, c'est bon. C'est moi qui ai joué ça. Tiens. Je ferai qu'on ait des grains chefs fouillés. Mais à bout de ma diffolo. Tiens. Il m'a l'air bonnet. On faut que tu revoies un national. Et toi? Non? Un second. Ah oui, ça va? Ça va. Ya kana? Ah, vas-y. Vas-y. Vas-y, ça va. Ah. Tu le fais là. Ah. Toi? Hein? Et ne me remets la nitido. Eh, tiens, ne précédent nous. T'as les barakaro, ne peux pas nous connaître en fait. Apa? Ça. Alors, et ça, bon, on a une interview à effectuer d'organiser. Bon, Petit. alors, bon, on a des grands chefs. Bon, on a donc un warman sera follow. T'as qu'à voir ma sara. Alors, Vous allez avoir des demandes. alors, bon. Joli. Comment tiens, moi, on va voir nous. Ko joli? Moi, on va voir. Waworo. Alors, Feti. On a n'a quoi qu'un quoi ben à la grande. Ambition faut que aula. Ne reconnais pas faut nga waworo dima. Il va ta barra do keno fendo. Mais Feti. Et puis elle est là. Comme une grosse pelipele jamaja était doré chefouille. Faut grain. Mana ko. Sigia. Babe bo fia o nyela. Waworo tere. Ni wa kemere dima. Ngere ko waworo. Tiens. Pour essayer de trouver une frère. Pour trouver un jour yɛrɛ de ne ma. Tiens. Non, alors on est venu voir une boîte on est pas bon. Tu vois. Non, là ni ici ta calavanti de ni on figi.
Shira, ça va? Papi. Ayi, papi ka don tani ma so kɔnɔ. Papi filɛ nin pa mais a bɛna kɛ komi a ɲɛ bɛ sɔrɔ. Fɛn yɛrɛ dɔsi fɔlɔ dɛ. A yɛrɛ filɛ ka n kunkolo bɛ ɲagami fo ka ɲina furannan yɛrɛ kɔ. Yɛrɛ kun ye nɔ c'est-à-dire ko min ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ o de kɛra e ma ne ka n ka wari armoire kɔnɔ n ma maga la de san joli de bɛ yan nɔ ne delila ka n bolo don i ka armoire kɔnɔ yɛrɛ bon n ka wari tun bɛ n ka armoire kɔnɔ n ko n ka wari taara n ka armoire kɔnɔ n ka wari ne de bolo ye wari bila ye n ka wari taara o de kama n ko fɛn min ma deli ka kɛ o de kɛra a bɛ sɔrɔ Sitan fɛ ne ma mɔgɔ tɔgɔ f'i ye Sitan de bɛ yen su dɔ si la yan ale de bɛ ne ka sokɔnɔna arranger ni mɔgɔ bɛ tali kɛ a Sitan de bɛ kɛ ne dun ma mɔgɔ tɔgɔ f'i ye mais n ka wari kɔni taara a bɛ sɔrɔ Sitan fɛ Sitan Sitan Fanta a bila yen wari n ka wari taara n ka so kɔnɔ tɛmɛ ka ni jɔn e yɛrɛ bɛ jɔ den ɲɛfɛ cogo min na n ka wari taara n ka so kɔnɔ mɔgɔ si dun tɛ so in filɛ yan k'a jɔsi e de bɛ don soju in kɔnɔ yan nɔ n'i kɛlen don ka wari ta i tɛ cɛ ka wari labɔ o suyɛnni tɛ kolokolo yan sisan dɛ Wallahi billahi tɛ ne ma ta ni Ala na kira se tɔnɔ ne ma ta wa ne o dafasa jani tɔnɔ ne bɛ yan nɔ a mɛnna e nana na kira se ne delila ka wari ta so kɔnɔ yan nɔ tɔnɔ mais wari bɛ ta cogo di wari bɛ tunu cogo di ayi tɔnɔ an min ta na warimisɛnnin minnu kun na ne b'a ta ka bɛn n'a nana ne b'a d'a ma ni kɔni taara tɔnɔ wallahi tɔnɔ tɔnɔ wallahi billahi ne ma ta ni Ala na kira se ne ma mara wari a kaɲi a kaɲi e ma wari ta sisan jɔn de bɛna don so in kɔnɔ ka wari ta wallahi ne ma ta e m'a ta jɔn bɛna don so kɔnɔ ka wari ta an mɔgɔ joli bɛ yan nɔ jɔn bɛ ne ka so jɔsi tɔnɔ dɛ sɔgɔmada in na dɛ papi de bɔra ne bɛna ko fɛn yɔrɔ dɔ si ha nkalon kana da dɔgɔ dɛ i sigi yan k'i fɛn i sigi yan ko nin ta k'i ɲɛna to kalabanciya la dɛ a wele ka na papi i y'a mɛn nkalon kana da la dɛ a wele ka na sisan ye kalabanci de n'a yi kɛlen don ka wari ta ka wari dogo i k'a labɔ i sigi yan n ka wari taara so kɔnɔ n ka wari jan wari n k'a ma ta ne ma maga foyi la koyi n ka wari jan wala ne ma maga foyi la kuwa ne ma maga foyi la wala kuwa o ma bɛ da Sitan ne ka wari kuma la ka tɛmɛ ne kan papi ne ɲɛrɛ de bɛ ye sɔgɔmada in na e bɛ ka bɔ tan ni n'i ye n tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ i t'i to yen e y'a bɔtɔ e ye wari y'a bolo wa i ye wari y'a bolo wa kalabanci musokɔrɔ ye bon c'est très simple ne tɛ foyi dɔn mais kelen kɔni f'i ye aw ni ɲɔgɔn cɛ ne t'a ɲɛdɔn n ka wari kalabɔ
kile kelen de b'a bolo kan ka wari labɔ sinon wallahi n bɛ kojugu kɛ n ka wari kalabɔ ninnu tɛ ne dɔn mɛ e bɛ ne dɔn ma dɔwɛrɛ kɔni dɔn e bɛ ne dɔn n ka wari kalabɔ ni n ka wari ma labɔ n bɛ min kɛ i b'a dɔn. Sita i tɛ cɛ ka wari labɔ cɛ ka wari labɔ. Ni mata tani e yɛrɛ b'a bolo tɛ sɛni ka taa wale ne ci jogo dɔ ne tani yɛrɛ b'a an segu an tɛ sɔn sɛni ma wale bi ne ma wari ta tan segubaw tigɛlen b'i la aw segubaw ka tise segubaw yɛrɛ tigɛlen don e la même papi bana no ati ne ma f'i ye papi mɔgɔ b'i ka kuma la i y'a ye e ye wari ye papi buga tɛmɛ ka bɔ n ka so kɔnɔ Nafi. Wale bila ala ka tiɲɛ bange. Ala ka tiɲɛ bange o y'a ye n'a sɔrɔ tiɲɛ min bɛ yen. Voilà, e k'a lajɛ ba. Papi. Maman. Papi. O ye siɲɛ joli? Maman. Ne b'a dɔn tigitigi ye nin wale. Ma tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ɲɛna ma. Kɔrɔ ne nana ne ko papa ma ka wari di ne ma ko an kɛlen don k'an ka fête organiser papa b'i ban k'ale tɛ foyi di ne ma. E t'i maloya papi. Ne ba cɛkɔrɔba to ka taa tile n ka baara kɛ ka na wari de e sigi ma. Ma an bɛna taa fête de kɛ o bɛɛ ka wari sara fɔ ne ye. O manamanakaw. I tɛ ka taa wari don ko ɲɛnamada fɛ fo gɛrɛnna sigi. Papi i t'i kun yɛlɛma i k'i hakili dayɛlɛ. E ye mun mɔgɔ sugu de ye. I b'a dɔn tigitigi ne de b'i n'i fa ni ɲɔgɔn cɛ sinon cɛ min don a b'i ci k'i da joli la mɔgɔ si tɛ se ka kuma hali n'a y'i faga i b'a dɔn ne tɛ kuma wa mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'a kɛlɛ kɛ. Maa ma cɛ in ka jugu ne ma cogo min na. A ka jugu ma a y'i jɛ e bɛ ka min k'a la dun e bɛ ka min k'a la dun n ko ne filɛ ka waliden juru ta i nɔfɛ n ye n b'a dɔn tigitigi ye e de ye wari in ta n kɔni tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna ne bɛ zen ta sara n'i y'a kɛ siɲɛ wɛrɛ n t'a sara n da t'a la a b'i tiɲɛ k'i faga n ka dɔrɔmɛ kelen tɛ don a da fɛ. E ye mun mɔgɔ sugu de ye i cɛkɔrɔba tɔ n'a fɔra k'e de bɛ manamana ko la kuma bɛɛ. Wa jugu don. Bi ka k'a da ye dɛ wuli ka bɔ n ka so kɔnɔ. N'a fɔra k'e de cɛkɔrɔba ye o ye e bɛ na ne sinsin ala ma e ye mun mɔgɔ sugu de ye. N'a fɔra den tɔw b'a ɲini k'u b'a lafiya ni ne bɛ na ne faga kuma bɛɛ problème den min kana ne sinsin ala ma. N b'a dɔn tigitigi sisan n'a ka jogo kɛmɛ bɛɛ a tɛ suɲɛ kɛ mɔgɔ m'a bila la n'u filɛ ka waliden juru ta tuguni a b'a faamuya o nin den ni fɛɛrɛ ma kɛ don na ne lase tuma ma. An sɔgɔmada. Awa Jakana. Baasi tɛ yen. Alhamdulilah. Awa. Kana n'i ka daraka ye sisan. Ayi non tɛna daraka dun. President bari don. I tɛ dɔɔni dun. Ayi. A labɛnna ka ban koyi. Ayi tɛna fɛn dun. Ne ko. A bɛna mun labɛn tila fana. I ka préféré kɛ. Ne ka préféré. Ne ko k'ale ka tɛmɛ n'a bɛɛ kan awɔ. E b'o dɔn? O n'a jumɛn? Gamura. E y'o dɔn cogo di? Tani ne y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna. Tanti? Ne tani bɛ to ka baro kɛ donc a bɛ to ka fɛn dɔw fɔ an ɲɛna. D'accord. Ok. Tɔnɔ a bɛna ja dɛ n bɛna n tɛgɛ sigi nin kan. I bɛ ne fara a bolo la hɔn? Ok oui. Ala ka caman bila n na. I jija ka diya mɛn. Awɔ. Ok. Ala ka garisɛgɛ foni. Wa. N bɛna. Maman? Antli? Jaba. Ça va? Kan memi. Ouais, kan foyi kɛ mun? Sinon wɛrɛ kun bɛ ka ne ta. Mama ko ne sɛgɛnnen tɛ dɛ. Walayi n sɛgɛnnen don. A dun nana joona bi? Awɔ, n bɔra baarakɛyɔrɔ la. B'a dɔn depuis an ye baara daminɛ an ma congé sɔrɔ foyi donc patron y'an mɔgɔ damadɔni labila k'an ka taa so k'an ka taa reposer. Awɔ k'an ye baara kɛ kojugu nɔ. O ka ɲi. Parce que kuma dɔ la n'i sɛgɛnna baara la fo i ka to k'i reposer. O ɲana.
Mana yɛrɛ bɛ fɛ tiro fɛ yan na. O ka di. Awɔ. Ci jumɛn? Su in na an dɔ kan ka bɔ sorti. O ye fɛnɛ ta daminɛtɔ la nin bɛɛ ye. Min bɛna taa min? N b'a fɛ ka taa restaurant na yɔrɔ dɔ la. N bɛ fɛ ka taa restaurant na ko ka taa yɔrɔ dɔ la. Yana ta mana ko kɛ yen nɔ dɛ. Ayi mama, n tɛ sɔn o ma. Ok. E kɔni t'a fɔ k'i bɛna taa tantɔ. Mun bɛ na? Ayi, mais i yɛrɛ k'a lajɛ dɔrɔn. Ma ne bɔra kan foyi tɛ na. Ayi nin maɲi. E ye sen yɛrɛ lajɛ. Hali i sen bɛ nɔgɔlen don. Ayi, i kɔni tɛ na tata. Foyi tɛ na. I jɔ n bɛ Sitan wele, Sitan b'i sen wa i bɛ tila ka taa ni habillement in falen. Sitan. Non. Par ne kun bɛ sɔrɔ ba ye yan nɔ, n t'a dɔn b'a kɛ cogo min na. Tellement ne ye fɛn fɛn f'i ɲɛna i tɛ baasi ma. A bɛ kɛ cogo denmisɛnninya tɛ yan. An bɛɛ tɛmɛna e ta in niveau fɛ. Ne ye den kelen ni m'o nɛgɛ nɛgɛ b'a kɛ cogo di? Sitan. Sitan. Ne ko dingɛ de bɛ kulo kɔnɔ k'e tɛ mɛn ni kuma fɔ weleli ko kelen mɛn yan. Awɔ e bɛ taa kɔfɛla na e jamu tɛ kɔfɛla ni yan. Ji tɛ kana ni sen ko. Jɔn se. Ne ye jɔn ye de la. Tan ko ne bɛ ka baaramisɛnnin dɔw kɛ ne ma tila la fɔlɔ. Kuma e ka baara ka wusa senkoli ma. Papi yɛrɛ tɛ se ka. N'i ma tɛmɛ ka ji ta ka n'a sen ko. Ne y'a dɔn papi bɛ se k'a sen ko k'a fɔ k'e ka n'a ko. I teliya. Cɛkɛbɛ. Mais Sitan bɛ ka jama. Sitan kɔni ne tɔɔrɔ. Mais Sitan tɛ nin bɛɛ ye pa ka ko kolokololen ye. Papa yɛrɛ kɔni. Sitan. Dusumangoya kana k'a la dɛ. A jɛrɛ n filɛ nin. Ma taa bɛ ka sen tereke cogo min na. I t'a kɛ dɔɔni dɔɔni ye, nin ye mun kɔnɔna juguya de ye. Ba an bɛ kuli la ɲɔgɔn na dɛ. An b'a sen tigɛ. N'i y'a sen tigɛ i b'a kɔli. I t'a kɛ dɔɔni dɔɔni. Ma tɛ kuma fɛ. Sitan. Tan wale ne bɛ k'a ko. Sitan jɔsi ka jɛ dɛ. Kulubala i y'a faamu. Tan wale i man ka to ka nin jalo papi dɔw. I bɛ yan papi fɛnɛ kama dɛ. N'i ta kɛ papi ta ye i bɛ tɛmɛ fo su ye. I tɛ la ne ka heure bɛ ka se. Kɛ ye dɔɔni. Ne tɛ ka kɛ dɔɔni. E kɔni tɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni. Sen bɛ tereke ta ni a fagasi. Sitan i tɛ kɔnɔna juguya dabila. Tan wale ne bɛ k'a ko papi ne tɛ k'a ko wa. Bon. Ne tilala. Ma shan t'a fɔ a sinon an bɛna joli bɔ ne sen na dɛ. Sitan a ka ɲi. Sen kɔnɔ ka jugu. Mɔgɔ sen fɛn. A ka ɲi yɛrɛ i kana joli bɔ sen na. Mun bɛ? Ɲɛmɛ. Ni mun kura ninnu y'an la. Ne yɛrɛ san joli ɲɔgɔn de la. Wula kɛnɛ ma dɛ. Cogo di kɔsɔn? I k'a fɔ i bɛ ka kɔsɔn de. N tɛ fɔ. Fɛnɛ kana na denmisɛnninw y'u ka ko la k'i bɛ n'i sen n'o la sa. E yɛrɛ don o don Sitan ne de b'i ɲɛ kan ka don yan. Fugari den sɔgɔ kan. N den tɛ fugari den ye mun kɛra? Diɲɛ ma dɛsɛ bonya ma dɛsɛ. Fɛn jumɛn bɛ yen min kɛ nin fɛn jumɛn bɛ yen ni ne ka n yɛrɛ don a kɔnɔ walasa a ka se ka dusu ta. An ye mun kɛ? E ma dɔn ne. E ye mun k'a la? Ne ma foyi ye pɔ la. Ma foyi.
E tɛ foyi kɛ. K'e to fɔ denya la e tɛ foyi kɛ. Bilahi. Parce que ne ka taa ka taa n terikɛ tɔgɔ tɔlɔmin min man d'a ye k'a bila o kɛ. A t'i dɔn expérience t'i la foyi t'i la n'i ko foyi n tɛ baara la. Kalo 4 ani tile 10 o filɛ nin ye. E baara kɛ tile joli? Tile kelen. I ka fugaden a taara baarayɔrɔ la tile kelen kalo 4 baara la tile kelen. E y'a ɲɛɲini ka ɲɛ. A sigilen filɛ n wolola bi n terikɛ ye wele k'a fɔ n ye a y'a bɛɛ fɔ n ye. Kuma dɔw la bɛ nkalon ta ka da mɔgɔw la dɛ. A filɛ nin ye fugaden sigilen filɛ a ɲininka. Papi. A ɲininka e ye tile joli kɛ baara la? Papi. K'a kɛra cogo di? Ni kalo 4 ye baara la e ye tile joli kɛ? I b'a kɛ dɔɔni dɔɔni sa a b'a ɲɛfɔ o. O de bɛna ka na mɔgɔ dɔgɔya sɔrɔ a t'a ɲini min yɛrɛ kɛra yɛrɛ. Ko ne bɛ taa ni komadu ye ne ɲɛngoya b'u minɛ. E ye tile joli kɛ baara la? E ɲɛngoya. A ka entreprise dayɛlɛ de kama k'e ɲɛngoya b'a minɛ. E bɛ kɛ mun den k'e ɲɛngoya? Entreprise dayɛlɛ de kama. I fɛnɛ bɛ ka taa baara la ni kuma ni mɔgɔ ye fɛnɛ yen tagali ma nɔgɔn ne. Mɔgɔ min baara kɛ tile kelen journée kelen. Don fɔlɔ min na a taara n'a bɔra a ma se yen bilen. U bɛ se ka dɔn cogo di ko nin ka di ye nin man di ye. Kasi ko ni mɔgɔ o b'o dɔn cogo di. Kalo joli k'aw taara tile kelen dɔrɔn e y'o ɲɛɲini ka ɲɛ. Fugaden ba tɛ yan i bɛ k'a kolokolo dusukolontanya na k'a bila o tɛ yan. E yɛrɛ b'o jago bolo ko man di mɔgɔw ye. A ɲɛngoya de b'u la. A ɲɛngoya b'u la d'accord. Ɲɛngo fɔlɔfɔlɔ a ɲɛngoya fɔlɔfɔlɔ mɔgɔ min na o ne yɛrɛ ye. Komi an bɛ taa o sira kan a ɲɛngoya fɔlɔfɔlɔ mɔgɔ min na o ne yɛrɛ ye. An m'o fɔ. C'est-à-dire que ni na décision ta. À partir d'aujourd'hui, ni na décision ta. Sini bɛɛ i taa Burkina place la. N bɛ Burkina place la. N ye Ouédraogo wele. N ye Ouédraogo wele. Recrutement bɛ yen a ka sɔrɔ nin kalo sara a bɛ taa recrutement kɛ a bɛ don sɔrɔsiya la. A tɛ to yan fo ka diyara ne fɛ a bɛ tɛ k'a la. A yɛrɛ ma ne tɛ taa dɛ. Ne tɛ taa dɛ. I tɛ taa. E tɛ taa. I b'o fɔ ne sigilen ɲɛna. Ne tɛ taa. I b'a fɔ k'i tɛ taa. Ba sabali sa. I bɛ ka kolokora la. I tɛ ka kolokora la. Wuli ka taa kɛnɛma taa. Ne tɛ taa yɔrɔ si. Awɔ e ka taa. I tɛna taa o. Ne tɛ taa yɔrɔ si dɛ. Ba sabali sa. Wallahi sabali. A tɛ ne bolo a kuma bɛ ne f'i ye. Waati bɛɛ bɛ ne f'i ye. I bɛ ka fugadeya kɔ bolo cɛnni ma. Mais n bɛ kelen kɔni f'aw ye. A ka wallahi a ka E bɛ sɔn e ni Ala cɛ i denkɛnin kelen k'o bila ka taa sɔrɔsiya la. Denkɛnin dusukolontan den o tɛ ne bolo yan o tɛ to yan. Ba sabali sa. Ne b'a fɔ ne yɛrɛ sara bi o tɛ ne kɔ. Nin denkɛnin de bɛ ne bolo. K'a to Mali la a tɛ kɛ den ɲɛnama ye. K'i ko sugu sabali sa. K'a bila ka taa Laginɛ n'a tilala ka kɛ den ɲɛnama ye a ma ɲa n na. O kelen o sira kelen de talen filɛ a kun. E b'a dɔn n'a bɛna changer ya. K'i bɔ i ko i tɛ kalan ɲɛ k'i bɔ fɛn na k'i jɔ entreprise la. E ɲɔgɔnna minnu bɛ taa kalan kɛ ka diplôme ba sɔrɔ olu bɛ place min sɔrɔ ka t'i bila yen. O bɛ sɔrɔ k'e di gansan. Ko baden bɛ minnu bɛ yen bi u ka baara ɲini u tɛ ka baara sɔrɔ. Ne kɔni den tɛ don sɔrɔsiya la o ye. Fugaden a den tɛ k'i la sunɔgɔba ni manamana ko kan. Kalo 4 tile kelen a tile kelen de b'a la. Jinɛ kɛnɛ i den a bɛ kɛ sɔrɔsi ye n'Ala sɔnna Burkina Mali yɛrɛ tɛ Burkina a ɲɛ tɛ den kan a ɲɛ tɛ da ne kan. Kana diɲɛ to bɛ yɔrɔ min na. Allah ni ngala la sa fani den nu min ngala ne faga ni ko papi fene kɛra mun den mun fugar den suye ne bolo i tɛ poro ɲɛ i tɛ poro para poro ɲɛ min mana poro ka di ma o fene bɛ tilalen ni Ala cɛ kalo 4 ni tile 10 e ye tile 1 de kɛ ka taa baarayɔrɔ la mais papi bɛ ne malo faden kɛnɛ kan. Il est temps ne fɛnɛ k'an sen bɔ papi fɛnɛ n'a fa ni ɲɔgɔn cɛ dɛ komi a b'a dɔn tigi ko ne de bɛ k'a kɔkɔrɔma don o la papi bɛ ka jama ka nin ko ninnu kɛ n'a y'a dɔn ko ne tɛ yan kɛ walima ko ne sen t'a ka nin ko in na bilen a b'a tile o désormais nin ye ne bɔlen de y'a n'a fa ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔra k'anw jigi ye e denni kelen de ye
e de be mana ko sira ka jugu jowo je mana ko sira ka e fa be ɲini ka retraite ta jomi baraka place la den foi tan bolo deni kilim ko e be fuwa den gɛrɛn sigi dɔrɔn la à partir d'aujourd'hui kɔni bi ni bɔra n'a fa ni ɲɔgɔn cɛ n'a b'a faga k'a faga dɔ kɛra papier ne yɛrɛ tɔɔrɔ walayi. Sendwave ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Sendwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Sendwave la. Sendwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛ lakaw ani ne balima muso lakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Mali Simpara an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ. Tan sɔgɔma. Nse sisan ça va. Ça va. Kan jumɛn bɛ? Kan foyi tɛ yen. Nse. N nana nasɔngɔ de minɛ n bɛ fɛ ka taa sugu la sani tile ka gan. I bɛ taa bitigitigi fɛ yen warimisɛn min tora yen i b'o minɛ i bɛ taa n'a sago la. Awɔ n y'a mɛn. Sita ka ja dɛ. Tan o to ma n b'a tobi k'a ja tan ni. N bɛ taa dugu kɔnɔ ka na. A bɛna taa dugu kɔnɔ. Awɔ. K'an bɛ sɔɔni. Ne yɛrɛ tɔɔrɔ ne bɛna mun fɔ nin ko la yɛrɛ don o don fagaliko kuma de bɛ tɔnɔ da kɔnɔ n bɛ papi faga n bɛ papi faga n b'a dɔn kɔni don dɔ ta ninnu olu ye kulonkɛ mɛ bita bɛ kɛ sɛbɛ ye dɛ n ko n jɔrɔ bɛ ne la ko e papi don o don fo papi de ka anw sinsin a la ma han. Ni sini dɔ ma na sini ŋɛnɛ dɔ bɛ na ko papi y'o papi ale kelen dɔrɔn papi ne bɛ nin fɔ tɔnɔ ɲɛna cogo di ala ne bɛna nin fɔ cogo di ne bɛna se ka ɲɛ jɔ tɔnɔ ɲɛna k'a bɛ tan tɔ ina ce ta ma se ka taa ci dɔ wɛrɛ ma fo an sigi sisan kuma bi ta kelen na kuma ya tan ce nse kan jumɛn bɛ yen kan foyi tɛ n b'i la tan ne wale ne kamana gannen don i kamana gannen don mun ko la tan kuma in yɛrɛ tɛ se ka ɲɛfɔ yɛrɛ o ye kuma juguba ye o ko la dɛ tan kuma jugu don dɛ kuma jugu yɛrɛ yɛrɛ komu n yɛrɛ t'a dɔn n bɛna daminɛ yɔrɔ min na dɛ sisan i bɛ ka ne jatigɛ dɛ tan ne yɛrɛ sigilen don ne jatigɛlenba de don hali ne ma se ka dumuni kɛ n'u kɔnɔ de bɛ kɛ gululu dɔrɔn nin ye koba ye mɛ sisan ɲɛfɔ kɛ tan ne fɛn i hakili b'an sigi ɲɔgɔn in na cɛkɔrɔba in sa kɔla wala ale yɛrɛ de don mɛ mun y'a sɔrɔ n bɛ yen ko dɔ de y'a sɔrɔ ayi tan ko m'ale sɔrɔ mɛ ko y'anw de sɔrɔ a b'a ka sɔn an ma muso ko b'an sɔrɔ cogo di sisan fɔ sa i bɛna n faga koyi tan bɛna fɔ tan papi de don tuguni
Aimke. Ibe chokoroba indimsoni ndwa. Nete don ngaso neta don. Te semo e wala ni we client nete ta rola. Chokoroba indimsoni adimso folode. Ina cheni muso bade. Ha? Papi masega tamuso wereshi. Fogati nyashi ansi nyogon dimso de ma. Fogata kono ko bulatan. Ala fol mandidala. Egum wallahi chokoroba ine nana sokomarena anana tan abi kuma na fabi yere tan nana duron an folla kam go folo mi na o tonne no way mo tono ti mo tono tra baragaro la ni tono en no en salini tan sita kabini sisa anga ni ko in blea ba kana boni kalama chuko ya shila ita ke melie ikatemeti nta fe kuma inga do papa kulgon ni kanga minge papilage femni ba do tani nte fendu ko tayre fem yo kono ko yo gon baro ko te du ko kono baro be bunya ga tagade sita ka to ne mabay ni be minge papilage wallahi ne ba do tan on ne ga baragudu ni tono nana ado ko ne masonga kuma nya fana we chokoroba nana tuguni tono mine genga bo barala ne dunga war ma dafa tono tini gen ni de ma fi ne ba jiria to ngo tono ti gen me papi bi ne fara nyame tan ni ko tinto tan wala fi kuma chokoroba nyala fa bi yere an nasoro tono ti anu ngo tono ti anu mo tono tra baragoro la ko bashite kala be chinya fonena ko ni tono nana ko ne ka chilla sama ala papi vene faganyam ke papi la dem senyala donc mate se la nyafo ga tiga klela ko nyayin kana dum do di matan ite se ga dum ni ga me dum ni ga chugo di ta kai nite herere din kilini kun bi dugu bela minita mi papi fene soma fuata kona barakubula ala ni mke ala la sa Pati. Mela. Wala isa ka. Kuti chuba na. Pashwiti. Singin mi be. Wala isa ka. Era de. Don. Sava. C'è il tiro che muore. E volevo dire segno. Mi segno di saura. Yaro. Jallo. Marcola. Jallo. Bonjour. Vas-y, mon père. Ça va? Aí uma foi para mim. Aí eu trago para o William. Claro. Jorba em Moni, não? Frente. Amar cola jalo, cara com não. Voilà. Olha. Ali que tiro tudo. Sim. O matoni bolo dai. Como é que isso começa? Mechi matoni bolo. Funa. Nini mo ma nyogo ni kunyire kumbora. Chi matoni bolo. Sit down. Flake dormai, amar cola jalo kare kona. O kai chido plano, chi turai de luo. Ama kena manyo ama chi figa fonyo. Apa yang kita mulai masuk ni? Ini manyo sama, fi mana? Parce ay chi fonne. Chi te la fon. Chi men tu ni ma figa fonyo.
Awo, a ko ne ka fɛn na, ne tun bɛ na fɛn na, ta n'u ko ne kana na f'i ɲɛna. E da ma bɔ k'a fɔ sisan nɔ ko ci ma fɔ. Ne ko nin ye mun ye an k'ale bɛ mɔgɔ sugu jumɛn ye? An kana munumunu cogo di tan cogo la? A bɛ ci fɔ a t'a fɔ de. N'i tɛ fara ne la i t'a fɔ. Ne de ma ci. Ti ɲɛfɔ n ye. A denmusonin kɛ, a denmuso fɔlɔ ni Bijou. Ko Papi de filɛ ka taga. Papi y'o mɛn. Ka taa kɔnɔ da la. Papi? Aw si ka fɔlɔ. Nin jeli minɛ fa. Ko Papi bɛ mun nɔfɛ ne bolo? Papi bɛna ne sigilen da don kuma na. Ne kama bɛ ka faga kana fana ye. Papi, i ye kɔnɔ da waliden min na. I ye kɔnɔ da min na, i ye kɔnɔ da min na i b'a fɔ. I labɛn alamisa nata a ko bɛɛ bɛ ban woro bɛ taa furusiri bɛ kɛ i b'a furu a bɛ k'i muso ye point barre. Ne ma kɔnɔ da mɔgɔ si la dɛ. Ma kɔnɔ da mɔgɔ si la. E ba taara den bi manamana ko i bɛ manamana ko mun i t'a dɔn. I bɛ manamana ko mun i t'a dɔn. Mɔgɔ tɛ kuma bɛ ne ma kɔnɔ da mɔgɔ si la dɛ. Ne ma kɔnɔ da mɔgɔ la. Fulakɛ voisin fulakɛ denmusonin ko jɔn yɛrɛ a tɔgɔ yɛrɛ a tɔgɔ. Ne t'a tɔgɔ dɔn nafigi in de b'a tɔgɔ. Fulakɛ denmusonin jɛmanin ko bisuwa jumɛn e ma kɔnɔ dɔ la. I ye fɛnkɛ ma fɛnkɛ o y'i kungo de i b'a furu wa n'a ma kɛ n'a ko k'a t'a kɛ e n'ale aw bɛ taga ɲɔgɔn sɔrɔ i y'a mɛn n'a ko k'a t'a kɛ i n'i den b'aw ku taga bɔ yan. Malangolo ninnu an sigaw t'a la. Papi e ni Ala cɛ Papi diɲɛ ma don o don e de bɛ ne di nin mun muso ko banna fo ka taga e bila ka taa kɔnɔ da fɔ la denmisɛnnin. Papi fɛn min fɔ ne t'a sɔsɔ dɛ parce que dɔ kɛra e ta in na ni muso kelen ni dunna i b'a furu kɛ i bɛ taa baara k'i yɛrɛ ye ka balo n'o kɛra i bɛ dɔ bɔ manamana ko la. Ka yafi ma a b'i fari bolo ne tɛ mun kɛ Papi e bɛ fɛnɛ ka mun de kɛ. Ni nɛgɛ ye ko bɛ t'i ta la n'i kɔkɔrɔma don o bɛɛ la ko dugu jɛ o jɛ e de tɔgɔ e de kungo bɛ ka na se ɲɔgɔn ya fo e fa ka n'a fɔ ne ma bi ko ne ka furu ko bɛ e ka nin denko in da fɛ. Papi ne tɛ kuma ne yafara o fɛɛrɛ de bɛ kɛ sisan i fa bɛ yafa cogoya min na sinon ne yafara ni fɛnɛ m'a lajɛ ten tɔ ka hakili sɔrɔ a kɛ bɛ den ni masa cɛ dɛ. Ne y'an bɛɛ tɔɔrɔ wa. Cɛ ni gɛlɛyara dɛ. Ko in kɛ cogo jumɛn sa? Fɛn min yɛrɛ ma fɛn ten kosɛbɛ yɛrɛ ko ne ye kun da est-ce que ne yɛrɛ ta ye dumuni fɔlɔ yɛrɛ? Bijou yɛrɛ de quoi. Fɛn ka mɔgɔ dɔ don kuma na. Cɛ. Ne bɛ wuli
faut que n'an tigɛ ni ko in kisɛ kan parce que ne ma dɔn ne ta ye den ye non ne bɛ taa bisi nɔfɛ ko tɛ se ka fɔ Mais TikTok plaît là. Apa fɛnw bɛ kɛ dulɔ de la sisan. Walayi. Ne yɛrɛ fana donna la o. Ani baro fɛn bana dɛ. Ouais. Kow ka ca. A bɛ kɛ cogo di? E tɛ sigi, ne tɛ sigi, kow ka ca waati bɛɛ an b'a ɲɛfɛ. Walayi. A bɛ kɛ cogo di? Kuma dɔw la ni fɛnɛ ma to ka bɔ o man ɲi koyi. N kelen de bɛ kɛ yan nɔ. I b'i ka baarakɛlanin dɔw b'a sen ka dugu jɛ o jɛ. Bɛn ka di dɛ. Sidan, n'a faga. Tɔnɔ na. Mun bɛ yen? Tɔnɔ na sa ni fɔli tɛ bɛn. Tɔnɔ na bani. Mun bɛ yen? Mun bɛ yen? I bɛ n'i yɛrɛ ba. I ti hakili sigi ka kuma mun de bɛ yen? I bɛna n faga. Ɲama i kana woro bɔ n na. Tɔnɔ na ma taa sa. Mun kɛra ɲɛfɔ? Mun kɛra ɲɛfɔ fɔlɔ? E kana bani tɔnɔ. Mun kɛra kɛ? Mun? E bɛna mun kɛ muru la? Boy. Muru bɛ. Aw ka kana. Tɔnɔ poli kɛ. Mun fari bi la? Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Sisan nalen filɛ n cɛ daraki ka taga fɛnɛ ko muru. A bɛ taa mun kɛ muru la? Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Fo ne dusukun bɛ ka panpan. Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Sitan, mun kɛra? Papa, mun kɛra? Papa, mun kɛra? Sitan, mun de kɛra sa? Ka fɛn di ŋa e de ma bɔ na yan, mun kɛra? Mun de kɛra? Ne nana wagati min na ne ni bolo ma se fɔlɔ bɔra ka bonya. Ka n bolo kun bɛ taa ni tɔnɔ ye ne kun tɛ se ka foyi ye. Mun bɛ yen? Papiye. Papiye mun kɛ tuguni? Papiye ka élément de fila kan a ka grenade ninnu ça fait k'a ye juru de k'o bolo dɛ ka ban o sa. U filɛ ka na k'u ye papiye ni k'u ma papiye ka papiye wele ko papiye tɛ ka sɔrɔ téléphone na papiye filɛ ka ninnu bila dictionnaire kan. O kɛlen sa u filɛ ka na da la ka na papiye nɔfɛ. Ko ne bɛna da la dɛ ko ne ka taa papi nɔfɛ ko ne mana papi nɔfɛ k'u bɛ ne furu fara k'u bɛ don so kɔnɔ fan. E fana nana papa labɔ k'o di. Sisan e ma foyi kɛ. Taa ka bɔ da la. Ne k'a ɲɛfɔ de o ne wala ne ka so kɔnɔ tɔnɔ nɔfɛ ka taga ni tɔnɔ ye e tan yɛrɛ. Mun ye ko kɛra? Cɛ dalen. Ani ja tɔgɔ bɛ nin bila jɛ tana fu an pani. Baro ne kun ja u ma faga. Non. Tan naga je fina ta tan nane ko hanunu na fo tɔnɔ bi jula sa fo tɔnɔ bi bɔ parce que tɔnɔ yɔrɔ tɔnɔ kɔnɔ fu ka bɔ tɔnɔ bolo ko ka yi kale fu de na kɛlɛ kɛ. Tɔnɔ fila ka kita dɔrɔn mo kelen fila ka tinto ka a fura ka jigi tanto ka tɔnɔ dan tan ani kelen bɔnna. Sisan i sɔnna ka na papa wele ka taa d'a fagabagaw ma k'a ni kelen bɔnna. Ayi mɔgɔ kɛrɛfɛ mɔgɔw de ka jugu i ma e n'anw ta kɛra o de.
Papa. Papa. Aw sera. Ta bona la. Na jira na sigi ga digi ga fa. Papa. Aw sera. Sita ini tuh kue. Ala. Ansu. Nse. Et moi, mais viens vers là. Viens moi. Maman là. Tanga ulu do sini. Kata sa. Ta. Kata. Maman, mais. Hein? Ni ta dun. Isi sa. Papa Sarah. Maman. Papa. Papa, sabali sa imna ndo ko faka. Kan meta jigala ken. Jika na figiya ko monika. Este be mu kele ne kwa ya no de. Ha? Ni sita ni taro din sugu mi yere di wallahi ni tado. Alla ni na figiya fe. Inda le flip ba bo ko di ka to nyin kele mbo. Iye mi ni ke bilay ba so. Imme ba bile to yo. Ton film tourne bi koy. Fik ngotono e. Non, enela na kirache mobili fla fale ni jama ba de na ni delenga nuna. Nere nan jonu ni. Fu wa foko ko ni ambi ifuru fara sisa ambi furu no nga fara de furu la. Sinaka boli biri doro kada toro no fe. Tono etese kelela. Ha? Tono bina doro ki i fe Kasnaka tono ne droga singa sinche tandro kasinga dadumate tono furu dum flo furu ka bu mo tono sinaka munu tinto ha no foni ngage tan nyana yela ba pakaw ninke nyana ereri wallen nyana ereri ubena don ku ude uma foshi ala folo papi te manyana mai menene kumana ayi abe foko papi nyonwa de benna de abe tanto de ko bebe takada ne sitane kuna de patati patata ne ni kele ni dia ubenda zanala tono koni anyi baraba bulure Senwebe application ye mimato obesega oskilento koka ka warchi malikono au ka Orange Money walima wevu fe Obesega 10 € soro fu anifalaki ni awi application téléchargée ni code promo Elba Prodier. Application obesega télécharger plateforme chama sans fait inafo App Store Play Store ona nyogona chama au munu mefega application utiliser okanogon ni au dona Play Store walma App Store konnala awi Senwave télécharger procédure bebe na ira aula mimato obesega inscription ke lafia konnala et moromimbe France Amérique Italie Espagne Allemagne Canada Royaume-Uni et Irlande ni ebefeka worichi kana Afrique konnala isorlento Senwave la Senwave ka worichi lakana ani lafia konnala Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balimamusolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na
Ao 100% coton a évolué Jona kana bergona business santé la an sigli no bamako sukuba kono énergie kerefe immeuble mo simpara an nege juro sino flenni na mo be kuna funi awera wala aywa a évolué Jona kana ngani tisi non segere Bien tomo. Basho ite rajon. Alhamdulillah. Mama ne kama gani no sane. Ibrahim ga kolage. Ni taro fere do ni dumuni tobi. Ataju. Ati daru ni dalati kuma ni fe. Ahini bi yere bi fa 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 akile no wani éviter yere di. Ala mata kul jini ne aga jiski abto bonga jiwera ka kuna kako. Abete ifengi ga kuria, papi ga kuria twa. Ni uko sugu beke wala sa papi be changer, papi desera ga changer. Ni talo mina minge papi kula bli wallahi. Ni fafo papi ka mba foi, ka la sigi ka kuma fe. Jina tiki ka fuite ni mami fo papi. Wallahi ko era kile no ka kubere ni gibonila. Ni bindali ni jisuno. Wallahi. Aga samando we ala gadna we. Ko fe mi wuli. Tida. Me. Tan foi, não na querdita. Ai vi jogana tanto chulo. Tan wala ha. Chenra na querda meniga kuma yi kuma fenfoni abeme. Foi hine donila. Fenfe biga kila tan ninya babela. Degu fenfe biga tan ninya babela. Abina fo ko yi jusmari taga boniga. Ai juri. Abino kaya. No ya bagaya dai tan kananan kun dai niga nin bebe ba ko be na wakati dido yame na mama awa mona nana kwerta wala la mena dumin do higa ay ko wati ni la ke glaser kono tan kananu ke anna kira fitini anna kira kurenya tari tan mudu ay ke glaser kono ba mikla ka do ko wati kana sisa tani fasarare tani jilu taga fitan negra fitin doran tan Nene me clara don do age glaser kono folo. Oh nyame. Andle. Andle uma. Shawa. Dorme uma. Não, shawa. Ini pola. Andle pola. Mama, poa. Bina nana ya fadila ofe. Ne a jateminɛ depuis ne bɔra Guinée ka na. Tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ la ɲani tɛ ɲani na. Ne ma min lato aw ma. Aw deli Ala kama a ka yafa ma ma. Ma poa deli ye. Ne b'a dɔn n y'a dusu kasi. A jigi kun bɛ ne kan. Ne de y'a ka den kelen. A jigi kun dalen bɛ ne kan. Mana ya dusu kasi. Maudeli aya fama ala kama mama. Mama. Maria fama ala kama. Nia fadele.
Bon, ya fama ala kuma quoi. Bon, mi dil ala kuma ya fama quoi. Bon, ala kuma fait ya fama. Mi dil ala yɛrɛ de kama quoi. Bon. Agence mɔgɔ dɔw ye n wele bi. Bon, n taara an ye entretien kɛ. U sɔnna kuma f'u ka directeur a ka adjoint. Vraiment an bolila ka na minnu ɲɛfɔ aw ɲɛna. Mais ni an kun k'o fɔ ɲɛna, n bɛ fɛ ka yafa de deli aw fɛ. O de kama n nana n y'a kɛ tan ma. Ko foyi tɛ kɛ gansan. Ne den de ye bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko sɛba tɛ fɛn jugu yɛrɛ ka k'a den kɔrɔ. O tɛ kɛ abada. Fɛn jumɛn de bɛ ne ma min k'i ye? Anw bɛ sɔrɔ don min na a y'a sɔrɔ an bɛ cogo min na ala de b'a dɔn. A y'a sɔrɔ foyi tɛ ne yɛrɛ bolo. Nka ni n ka fantanya n ko i tɛ tiɲɛ ni fɛn sugu bɛɛ kɛ walasa i ka se ka kɛ n sagonaden ye ni ko sugu bɛɛ kɛ nka e ye ne sara mun na dusukasi tɔɔrɔ kan sugu bɛɛ k'i bila ka taa Laginɛ hakili la n'i taara n kɔrɔw fɛ yen u na se ka yɛlɛma don i ka ko la i ye olu se i dan na u y'i bila ka na ne yɛrɛ bolo n ko i nana n'i sera ne fɛ i na siran ɲɛ ka mulo ma ka ko dɔw to yen n'i nana o ko kelen daminɛ i bɛ fɛ ne ka kɛ mun ye ne ye ko minnu kɛ nin ye ne ye pression minnu k'i kan ka diinɛ minɛ i ba la k'i ba tɔɔrɔ i nɔfɛ a bɛɛ kun ye kɛkun ye nin ne ye i ka yɛlɛma i ka mɔgɔ sɛbɛ sen ta a bɛɛ kɛ kun y'o de ye sinon e ka di ne ye ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan mɔgɔ tɛ foyi sɔrɔ min bɛ se ka diya i ye ka tɛmɛ i woloden kan fɛn jumɛn de bɛ min ka di ni den ye e kelen de b'anw bolo i kelen pe de b'anw bolo n b'o juguya k'i la mun na n bɛ ban i la mun na o bɛ dépend i yɛrɛ jogo de la n sera ka hakili sɔrɔ ka taa baara ɲini mɔgɔ ma taa nin baara ɲini i ye o n'o tɛ ne ye baara fɔlɔ ɲini i ye i y'i ban o la nka nin baara i yɛrɛ de taara nin ɲini o b'a yira k'a fɔ k'i bɛ ka sɛbɛsen ta o b'a yira k'a fɔ ko don dɔ la waati sera i bolo o b'a yira k'a fɔ k'i bɛ manamana ko minnu kɛla dugu kɔnɔ i bɛ batara ko minnu kɛla dugu kɔnɔ ko kosɛbɛ tɛ nka n'i yɛrɛ sera ka sɛbɛsen ta ka nin fɛn ne bɛ yafa i ma wa n yafara i ma wa n b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa an bɛɛ ma n b'a ɲini ala fɛ i bɛna baara kura min daminɛ ala ka kɛ baara sabatili ye ala k'i yɛrɛ sabati ye ala ka hɛrɛ nati du kɔnɔ i k'i hakili to i yɛrɛ la i bɛna baara kura min daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ baara kɛla mɔgɔ de bolo fɛn fɛn t'i ta i kana suma fɛn minnu y'i ta i bilala fɛn min kunna i ka baara kɛ a kɛcogo la i kana mɔgɔ lajɛ n'i taara o sira kan a ka ca ala fɛ a bɛ ɲɛ i bolo n ka duwawu b'i kɔ foyi tɛ ne n'i cɛ foyi tɛ ne n'i ba cɛ ne nin tɛ ala k'a ɲaga d'a ma n ka duwawu b'i kɔ. Yes,
Kayak barang-barang itu. Papi. Itu malu ngomong. Kalau agence min fina, wa kontrak influence. Mana kabar kau? Amin. Enggak soal. Mama lagi tahu mau kena ulu. Mau lagi tahu mama. Senwave application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo ELBA PRODI ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senwave la. Senwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la. An sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Marisien Para. An ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na ŋa nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ.